balimaw an ya kuma très urgent balimaw amena kuma an karamogo Aïdara ani général Nema Sagara amena kuma o ma fila de kambi an karamogo Aïdara a bɔra a ye message blamba do malien chama yame Aïdara ya ira ko insécurité be fambe bi ko asimi ka malien na me malien tien de flene an karamogo Aïdara ala ka barka do ila amena tla ka kuma uka général Nema Sagara malien ou ye muso mine ka galon nora la général Nema Sagara malien bela jelen bado na photo fleni voilà ou ye général Nema Sagara malien ou ye Nema Sagara ou ya torturé de awa kab avec kati hôpital militaire là ne kun siga lo mais ne confirmation yere de soro ko général Nema Sagara baralim ba de do hôpital militaire la kati ambe do ke ala ka nyuma boala mala condition de tese ka be fo réseaux sociaux kan condition nya forani na tuko me ane dépasser doni quoi mais ambe do ke voilà ala ka miracle ke ala ka muso nyuma boala ambe do de ke dron malien kay be dama donc 600 anyo information de soro ambe an karamo Aïdara ka kuma kan kala ami en même temps be ka kuma o fe oro mina malien tero ka renfort chaman de bora ou chaman ba de bora Mauritanie ou be kanati hali bido ye ne wole ku chaman ba de be kana kay marala ay yene mane kaw nyininga ay fenge wasolon kaw nyininga ou be fambe ou bonembe fambe iba fuko menemena ni ametla ka kuma o roka donc anga je anga karamo Aïdara ka kuma kana me malien Aïdara mu fanga je kula me voilà ayala me de ayala me voilà voilà merci voilà utem ko lamé o asimi ko kale kale ne be sede voilà merci Aïdara ala ka barka douila voilà merci voilà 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 ambe vidéo tika orola Aïdara ya ira Aïdara kuma fo atenia malien depuis général Abbas Dambélé minena ka général Nema Sagara mine depuis sorti nyamoko fly minena malien Mali armée ou ma offensif kele ou make depuis le général fla fait minena Mali armée ma offensif kele ke folo fo bi mangambe sorasi kanko nawla sorasu banen bebi ay ngali kedron akara dale dala kanade ay ngali ke ay farabugu kaw nyininga ay mogo nyininga ay ta bagine da mogo yere ka fokalu be ka circuler fambe marfatiki nunu be ku yala bi alu te jor ube tanga sugula anga dugu sugu miseni fefebe ube kata sugu bela bi ute srambi uni moto tiki keme bise ka tu nyogon ko o moto tiki keme bise ka tu nyogon ko moto tiki keme obise ka tu nyogon ko te joro ute hami te hami parce que armée te ka wuli ka kele kew jone be kareme balibi Aïdara e kuma fo Aïdara ya fo parce que Aïdara be position na ne bi se ka fo tiko Aïdara be fe ka yiradi Assimi Goïta Sadio Kamara tuya kaka barake il te se Aïdara ka kuma bo doron dira mais Aïdara te se ko fo parce que Aïdara nunu be position na lu te se ka fo on ne be se ne be ka Aïdara ka kuma la tlinga fo yedi Aïdara ya yiradi ame oro minabi sanba pa nya fo ana ngo sanba pa awanga karamogo ba de bora ni ne Haut Conseil islamique nyamogo ba en karamogo Aïdara bora ya befo kuma kente temeninga kuma befle uko ku nana zone fana kele la Aïdara ko ku nana ku be zone kele hali shini zone be zoma mine
Aïdara y'a befo. Aïdara ko horon be sa kuma kanima. Aïdara yoro fara fango la me. Horon ibe sa ikuma kanima. Ango yoro fara la me. Peu bet rasimina. Ibe saidi. Abana. O tiende. Jamana donga heredo. Mato me asimito me. Voilà. Comment be flene malion? Haidara kuma be fokaba. Horon idalakan. Haidara kuma ba foni de. Horon idalakan fo. Yani haidara ka foko horon idalakan fo. Ako kauna na obe insécurité kele. Aw ma se ko ke. Ako kabe na zoomine, aw ma se ka zoomine. O kuma ko fa haidara kala ka foko horon dalakan. Horon me mine dalakan ne ma. Haidara tigele do wula de bu. Horon te nunu yi. Asimi goita horon te. Billahi ta'ala horonte. Si ça amena ambe kuma nema sagaraka condition kan. Malien ne information soro bi. Ko général nema sagara ne ku vidéo ke ka fo aw nyana et ko général nema sagara ka be hôpital militaire la kati. Malien nema sagara physiquement a abattu l'endou. Malien sorati flani ni be fe ka sorati si doya. Ni galon tigɛ ka nɔrɔ sɔrɔsikɛ la k'a minɛ ka lebu ka tila k'a fɔ k'a y'a faso janfa sɔrɔsi caman bɛ yen n'i y'a f'u ma a bɛ ju ka adamadenya kan mo dɔw bɛ yen n tɛ fɛ k'olu fɔ général ATT galon tigɛra ka nɔrɔ ATT la ko ATT est rebelle de minnu tun bɛ taa bɔ ATT la Dakar a y'u ɲininka a géré kan a ma ni si ta bilen hɔrɔn bɛɛ tɛ sɔn lagosili ma hɔrɔn bɛɛ tɛ sɔn i k'u lamaloya mɔgɔw dɔw bɛ yen n'i y'u lebu a bɛ jiw si kan mɔgɔ dɔ bɛ n'i y'u lebu u ta ni si ta mɔgɔ bɛɛ tɛ lebu mɔgɔ fana baara ye ka hadamadenw lebu a tɛ sa fo ala k'a fana lebu mɔgɔ de baara kɛ nkalon nɔrɔ mɔgɔw la k'u image nɔgɔ nkalon kan e yɛrɛ ka laɲini nɔfɛ ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la a baarada bɛ mɔgɔ la i tɛ sa ni ala min malo a y'o sɛbɛko da donc o de kɛra bi u ye nkalon nɔrɔ muso la muso min ye kalan kɛ ka Afrique kunnawulu ka Mali kunnawulu Assimi Goïta filɛ ko muso de ta kunna gosi ka musɔrɔ yɛrɛ bɛ bɔ muso kunkolo la ani Modibo Kone ka les deux délinquants u ti maa bonya u tɛ sijɛ bonya muso y'u ba filan de non u ka sara tɛ sijɛ ko la a ma prévu ko coup d'état kɛra bon depuis donna ni jeu in na Aïdara m'a fait quoi insécurité bɛ bien bon depuis donna jeu in na armée bɛ cogo jumɛn bi sinon ne ma sagara ka condition ne tɛna détail dɔw bɛ ne tɛn'o fɔ réseau kan a dɔw ɲɛfɔ ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la wala o muso jogi u ye muso juya jogi yɛrɛ de quoi walayi a yɛrɛ kan ka tɔ faamuya ninnu ye kafiri ye non ninnu ye kafiri ye ma n bɛ ka kuma quoi walayi n bɛ ni ka kasi mais i bɛ nin na an ka pan ne ma ka yɔrɔ kunna quoi sinon n dusu bɛ na n tiɲɛ quoi n tɛ fɛ ka je ne vais pas dire des mots durs quoi les gens me connaissent pour mon respect quoi je vais pas aller dans ce sens an ka dɔw dɔn an ka jamana ye wallahi maliyɛnw muso jogina o bolo dɛ mɔgɔ f'i ɲɛna dɛ wallahi billahi o ye muso jogi billahi tallahi yap o ye muso jogi ni ko ye ne ma sɔrɔ Assimi Goïta ni ko ye ne ma sɔrɔ Assimi Goïta de don dɛ Assimi ni Modibo Kone de don a y'a sɛbɛn a ka dan bi n bɛ bi dati fɔ a ɲɛna kafiriden minnu filɛ an ka jamana kunna inconscient jɛnɛyakɛla minnu filɛ an ka jamana kunna billahi taala ni ko ye ne ma sɔrɔ don o don olu de don mais n b'a fɔ sɔrɔsiw ɲɛna vous êtes des militaires aw kana sigi dɛ ne ma sangara wallahi billahi ne ma sangara elle est en danger n b'o fɔ a ɲɛna n bɛ dan o dɔrɔn ma donc an bɛ yɔrɔ min na territoire kɛlɛ mɛ marifa b'u bolo Assimi Goïta ka force spéciale a bannen bɛ k'u bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a kɛlen bɛ ka Masajo Kamara bali k'a ka baara kɛ foyi ma ne ni tɔɔrɔ n kɔnɔ
Anye Mali Europe mine faut tenza waten wati na Assimi Goïta commencera ka mamana ko dam na fle ka ambeka du de perdi. Anye milliards de do marfaula. En fle ko be perdi bi. Massa. Massa. Ane flanye euro anye fen ke ka ba bebe ka abe mo na kay Mali ko na be ka bekele. Mo na kay Mali ko na be ka bekele. Hanya Assimi Goïta koko ala bali contrôle la. Wulu do ba no fe ou ba foko tien de dungui. Ko ala be Assimi Goïta contrôle de a wulu do be hal ni Assimi ko kan ala e baroke o ba foko tien do ko tien do ngui do be moko ko la boante moko ko la. Moi je n'ai rien contre Assimi Goïta personne na bora jamana ko na dongo do ne ka srafo itala ay be ka nga jamana la sigindi malien mada malien ngani magoroke ka kongo munyu ka minogo munyu masa jibaru ko anga jamana be na kanta e wakati mina an tobe ka singa ta kofe no mane toro kuma ne ka ngere ni ngana ka soro ne malien de halalai sanjoli kenin kelenda jiebe be ka kula na wakati mina ko vive le Mali tie anaski kofe anaski kofe musoko wariko ka somo be ta ko classer fambe ka jamana ke ina faka entreprise privée akelembe ko de kebi Mame do kan karamɔgɔ Aidara ye ala ka barika do Aidara la ne tena nin tena kɛ video jam bay ame video bla yɔrɔ la information do be mena enquête ko ga chini mena bonne révélation badindi awo hali batulu nyang jigili ni fɛn munun kɛra nye information do sɔrɔ Assimi Goïta ka batulu nyang ka jigina demuso na ate tɛmɛ yaro ni da nya fana wakati ndo la mais mena tla ka information wɛrɛ do ma batulu nyang ko kan voilà ni ala na kira sonama. Donc vraiment il une information de sur ngamen fana donc malien munumbe fait ka warchi kito France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada avec Senwave application télécharger ka téléphone ko na Senwave application télécharger abene segu tu ngara ka code promo do na ne ka code promo do automatiquement dire be na ka compte ko Senwave application photo fleni Senwave application photo fleni na télécharger abene ka code promo do urgent do dire be na o ya retay ko fa baka banque information be do asomo ko me malla Sénégal ko war Cameroun abulu ka orange numéro enregistré ka tala nu to ko mu ka 40 na waru chuma ba so orange wona la sur place waru chugo fala to dro me kele sara waru chugo flana sabana bara 1 euro 99 2 euro keme fla dro o de kunda ka be ciao